Felba cɛ ana muso denmisɛn ani maakɔrɔ foli ni tanu ani munbalɔ bɛ ka taga bɛɛ lajɛlen yɔrɔ mɔgɔ sɔgɔlen bɛɛ ana ni wagati la an b'a bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na bi ye tarata ye n'o ye utukalo tile 30 san 2022 bi an nalen don ka na masala aw ye actualité min bɛ jamana kɔnɔ aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min k'a to aw sigiyɔrɔ la ani Bu Mabel Jawara n'ale ye kunnafoni dila ye mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ réseaux sociaux sanfɛ olu ka président don bon i ni so Musa an bɛ foli lase ma se ka foli kan fɛn la ka foli kɛ Kapmali Plus mɔgɔ bɛɛ la ka foli kɛ n yɛrɛ ka page kan mɔgɔ bɛɛ la ka foli kɛ an ka technicien na n'o ye S Musa ka n dɔgɔkɛ ni n terikɛ fo ne Azizi a fa ye k'a Tarawele Azizi k'a fo a ka wulikajɔ ni cɛsiri la a n'a ka kuntilenna ɲini na ka di maliyɛnw ma donc Musa ka maliyɛn cɛman n'a musoman bɛɛ fo voilà. Ok ka ɲini an filɛbagaw fɛ bi les vidéos très urgent ye an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a ka vidéo ninnu cari a k'u cari yɛrɛ bi an bɛna na kuma minnu fɔ kuma barikamaw don bon e ye médias sociaux président ye Mali ye plainte kɛ Nations Unies na a kuma bɛ ka caya an y'a mɛn k'a fɔ ko hali Macky Sall k'ale fɛnɛ bɛna na don anw ni Faransi cɛ maliyɛnw kan ka jumɛn de kɛ sisan an bɛ don min na komi bi ka taga ɲininkali y'o ye fɔlɔ Musa n b'i fo i ka nin ɲininkali la don o don an b'a fɔ ko halala ani yɛrɛ wolo mais Ala bɛ wagati de d'a ma kuma bɛɛ an ka halala ani yɛrɛ woloya yira fɔlɔfɔlɔ a tun bɛ fɔ de ko est-ce que Faransi tun bɛ soupçonné de k'a ye fagali kɛ mais c'est la toute première fois bolo ka jɔ Faransi la k'a ka taa kiiri sira fɛ k'a fɔ ko Faransi ye tiɲɛli kɛ fɔlɔ kɛra Mali de tiɲɛni fɛn fɛn kɛra dans le temps bɛɛ b'a fɔ de est-ce que Faransi ma nin kɛ mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye bolo ka jɔ Faransi la ne bolo Union européenne bɔra k'a fɔ ko Faransi tɛ taa bi maliyɛnw ne bɛ maliyɛnw ɲininka bi est-ce que don dɔ ma se mɔgɔ minnu bɛ CNT kɔnɔ n'u bɛ tɔnw tɔgɔ la n'u bɛ groupew tɔgɔ la n'u bɛ groupements tɔgɔ la n'u bɛ muso ni denmisɛnninw tɔgɔ la olu jɔyɔrɔ ka kɛ mun ye bi ka gouvernement accompagner an minnu bɛ kunnafoni di n'an ye blogueur ye n'an ye vidéoman ye n'an ye activiste ye bi an ka mun de kɛ bi ka gouvernement accompagner nin bolo diɲɛ bɛɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko Faransi kana taa plainte répond ko jɔn ka plainte k'a ye état souverain dɔ faga daluya bɛɛ sɔrɔ la siw b'an bolo mɔgɔw banalen b'an bolo kumakanw b'an bolo jaw b'an bolo tasiraw b'an bolo an taara n'a ye k'a da n'a y'a sɔrɔ aujourd'hui les Nations Unies sont complices ne bolo kan ka yira an na bi de an b'a dɔn n'a y'a sɔrɔ fɛn bɛ ka kɛ Mali la ni diɲɛ yɛrɛ tɛ janfa la un état souverain o k'a bolo jɔ dugu dɔ la ko karisa bɛ ka tourisme bɛ fɛn min kɔnɔ bi diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ ka moyen sugu bɛɛ k'a kɛlɛ n'a fɔra bi ko bolo jɔra dugu dɔ la an b'a yɛrɛ ɲininka est-ce que le Mali est souverain aux yeux des Nations Unies ne ka ɲininkali fɔlɔ ye ne ka ɲininkali filanan ye mun ye maliyɛn jeunesse bɛ min Mali société civile bɛ min CNT mɔgɔw de kan ka kɔn ka bɔ fɔlɔ ka taasira yira anw na tous les partis membres du CNT parti fɛn fɛn présenté don CNT kɔnɔ olu de kan ka bɔ fɔlɔ ka déclaration fɔlɔ kɛ pour accompagner l'action du gouvernement par rapport à cette plainte là bi taabolo min bɛ ka kɛ transition na o taabolo kɔrɔ de tun bɛ politicien kɔrɔw la o kelen de bɛ ka na ne o ye mun ye ni n ka intérêt tɛ min na n tɛ bɔ ka kuma jamana kungo tɛ n kungo ye n'a y'a sɔrɔ k'i bɛ armée soutenir sɔrɔsikɛ sara sɔrɔsi ni binna sɔrɔsikɛ n'a tun ye sɔrɔsiw jɔ u tun bɛ boli mais sɔrɔsiw jɔ u sara n'i ye tisi kan ta k'a lajɛ drone de nana ka kan photo ta kan photo talen kɔ kuma min na drone ye renseignement di terroristes ma le Mali a la preuve n'a fɔra ko ka t'o preuve yira bi ne ma se ka parti sɔrɔ parti politique sɔrɔ ma société civile mɔgɔ ye
min bɔra k'a fɔ bon je soutiens gouvernement bɔra ka min fɔ ne b'a soutenir m'a accompagner ou bien k'a ɲini malidenw fɛ a ye bɔ bi ne b'a fɔ bi n bɛ au conseil islamique président wele bilahi n bɛ Aïdara wele nin yɔrɔ la a k'a lajɛ olu mun ye diinɛ ɲɛmaaw ye n bɛ Zanzɛribo wele n bɛ dugutigiw ka ɲɛmaaw wele n bɛ donsokuntigiw wele don dɔ sera an ka fara gouvernement kan gouvernement bɛ yɔrɔ min na a b'a dan na parce que gouvernement fana mago bɛ jamanadenw na bi bɛɛ kan ka gouvernement accompagner ka délai des Nations Unies ma n'a ma Mali ka plainte répond o tuma MINUSMA tɛ si yan non MINUSMA tɛ si yan parce que ce qui veut dire que le Mali n'est plus souverain. Un pays qui n'est pas souverain, il y a une mission blague au pays où la Togo. Et tu sais qu'on a mon blague qui va te rousser, qui va jadi signer. Au jadi si Fabra où il est là. Et au Keti Dado là. Donc Mali quand un MINUSMA, a mis délai 10. Les Nations Unies m'ont beaucoup Mali Djabi. A mis fou sur les MINUSMA quand mission dans la même bannière. Aïdara ni Zanzerbo fait. Ani ni Dametou Ntabetou fait. Ani Mali Dosso Kunti fait. Ou quoi que Alakama. Ani Achirif Acharafa. Bouye. Billahi an jigi b'u kan ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan an ka délai di ni délai dira ko Nations Unies ma Mali plainte ta k'a lajɛ ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na Nations Unies ka mission a bɛ jɔ o don ou bien Nations Unies ou bien MINUSMA bɛ boli an su kan il est temps que an n'an ka danbetigiw impliqué ko dɔw la mais ne bɛ jigi CNT membre de la fɔlɔ CNT membre minnu bɛ yen olu minnu ye parti politique olu minnu ye société civile olu minnu bɛ yen ka taa qui constitue maintenant une chambre pour que ka taa Mali kungo kuma fɔ ni nin fɛn façon kɛra olu de kan ka bɔ u ka parti tɔgɔ la u ka tɔnw tɔgɔ la u ka association tɔgɔ la i t'i miiri sensibilité foyi ma mun tɛ CNT kɔnɔ mais bi aw sigilen bɛ ka nin lajɛ e ka jamana e ko k'i bɛ sɔrɔsi soutenir e ko i bɛ armée soutenir sɔrɔsi fagabaga yira la. Tout à coup, la France est soupçonnée. Mais cette fois-ci, Mali m'a soupçonné. Le Mali dit avoir détenu des preuves contre la France. Et l'Union européenne s'interpose. A même mis fois Macky Sall. Mali quand il plainte, la CEDEAO et l'Union africaine devraient accompagner le Mali. Non, non. Macky Sall ka foka bina don. On est français, non, on est français, non, ça c'est une preuve. Le fait que Macky Sall comme na ta kuma aw ni ɲɔgɔn cɛ o y'a yira fɔlɔ k'a fɔ ko siga t'a la Faransi nɔ don mun na e bɛ taa kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo di su bɔra fɛn min na ne bolo i bɛ tiɲɛ de ɲini n'a fɔra ko ka ɲangili de kɛ i bɛ se ka delili kɛ ɲangili de la misali ye mun ye a fɔra ko Faransikan ni sara Mali ye an bɛ sɔn ka kuma o la mais Mali fɛn yɛrɛ fɔra e bɛ se ka mun deli kɛ Macky Sall bɛ se ka dɔn den su la wuli ka d'a ma Macky Sall bɛ se ka jɔn cɛ la wuli ka d'a ma Macky Sall bɛ se ka jateminɛ den jumɛn bɛ yen Macky Sall bɛ se ka don jɔn jigi kɔrɔ donc ne bolo bi anw jigi bɛ Cherif Ousmane Mamman Aïdara an jigi bɛ bi Acharafa an jigi bɛ Zanzerbo an jigi bɛ Mali donsokuntigiw an Mali bɛ jigi bɛ Mali dugutigiw u ka don an jigi kɔrɔ Ala kama u ka don dɔ fɔ MINUSMA parce que n'a y'a sɔrɔ le Mali n'est pas un pays souverain mais MINUSMA bɛ mun de ɲini yan MINUSMA bɛ mun ɲini yan n'a y'a sɔrɔ est-ce que l'ONU ne peut pas envoyer sa mission dans un pays qui n'est pas souverain jamana min bɔra k'a bolo jɔ mɔgɔ dɔ la k'o de ye n faga o ni ko k'ale ka sara t'o la hali sini ko o tɛ wuli ka ɲininka mais e bɛ jɔ e ma MINUSMA bɛna jɔn de ɲini yan alors que Faransi bolo jɔra Faransi de la donc moi je pense que maliyɛnw gouvernement mago bɛ maliyɛnw na bi bilahi n'a ma nin kɛ an ye Asimi janfa n'an ma bɔ ka wuli Mali dɔnnibaaw Mali diinɛtigiw n'an ma bɔ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don dɔ fɔ nin tɛ association ko ye nin tɛ fɛn ko ye mais n bɛ jigi CNT mɔgɔw de la ni nin kɛra ni plainte façon mana kɛ ne bolo CNT c'est l'organe législatif qui doit accompagner l'exécutif dans sa démarche parce que olu de bɛ ka peuple représenter ni CNT parti ba minnu bɛ parti politique minnu bɛ ka taa n'u ka mɔgɔw bɛ ka taa wari ta u k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw ko sɔrɔsiw de b'a la ka sa an b'a fɔ ko on soupçonne la France n'est pas soupçonnée a Mali ko de ko France y'a kɛ k'a ka daluya filɛ mais CNT tɛ se k'a fɔ bi ka oblige k'a wajiba ka tɔnden bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ ka déclaration kɛ pour soutenir l'action du gouvernement journalistes b'a kɔnɔ artistes b'a kɔnɔ et y'a faamuya b'a la société civile composante bɛɛ b'a kɔnɔ mais mun b'u bali parti politique b'a kɔnɔ i t'i miiri Mali parti ba foyi ma mun tɛ CNT kɔnɔ
parti baw b'a kɔnɔ tunu tɔgɔ fɔ an ye min ɲɔgɔn kɛ ka IBK to yen wagati min na ça va an mago tɛ foyi la ni loi électorale tɛ ni loi électorale de kun attaquera sisan ça tɔ kun bɔra ka plainte ka déclaration kɛ n'a kun fɔra bi ko Assimi 6 ans fara ka san kan k'u kun bɛ besoin ka déclaration kɛ n'a fɔra ko CNT ko ka taa dossier déposé CNT la t'a lajɛ dossier déposé no CNT la a ka taa ni dossier ba 3 ye mais jɔn bɔra u la k'a fɔ i jɔ n ka communiqué kɛ n ka tɔn tɔgɔ la pour accompagner le gouvernement minnu bɛ CNT kɔnɔ n ka t'olu ma fɔlɔ dɛ minnu yɛrɛ taara u ka dossier déposé CNT kura yɛrɛ la a jɔn bɔra ka déclaration kɛ vraiment je soutiens l'action du gouvernement donc an bɛ to ten ni jɔyɔrɔ ɲini yera an bɛ taa jɔyɔrɔ ɲini mais ni gouvernement kan ka accompagner n'an kan ka wuli k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wagati min na an kan ka gouvernement bɛ yɔrɔ min na ko bi se t'a ye a ɲɛ b'a fagabaga la jɔn kan ka wuli bi parce que an b'a dɔn fiɲɛ ni français accusera MINUSMA bɛ accuser donc ONU b'a dɔn k'a fɔ Union européenne bɛɛ de ye Mali faga anglais b'a la français o de f'u ɲɛna o k'ale kelen tɛ donc ne b'a dɔn k'a fɔ n'i ye français accuser i bɛ MINUSMA accuser donc an b'a ɲini an ka dɔnnibaw fɛ u ka délai d'an ma u ka bɔ u ka don dɔ f'an ye MINUSMA ka mobilité bɛɛ ka jɔ nin tɛ gouvernement kumakan ye dɛ nin ye anw malidenw kumakan ye mais an ye jɔyɔrɔ ye jɔn ye bi an ka diinɛtigiw ani an ka danbetigi n'an ka tabiyatigiw an b'a ɲini u fɛ ala kama Cherif Ousmane Mamadi Aïdara Cherif de Ɲunu an b'a ɲini Zan Zerbo an b'a ɲini Dosokuntigi fɛ an b'a ɲini Achaki Mamadou Diko fɛ an b'a ɲini Mali diinɛ karamɔgɔ bɛɛ fɛ ala kama u ka don dɔ fɔ maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don min na maliyɛn bɛɛ ka bɔ MINUSMA tɛ si an tɛ ka Nations Unies ma Mali ka plainte in ta en compte ni MINUSMA fana tɛ si yan parce que nafa tɛ mission onusienne na ne tɛ se ka anw ka mɔgɔ fagala ɲini ka da anw ma ne tɛ ka mission nakun dɔ yan donc ni jigi bɛ Mali n bɔra bi AMS tɔgɔ la association des médias sociaux tɔgɔ la k'a ɲini Mali vidéoman bɛɛ fɛ k'a ɲini Mali activiste bɛɛ fɛ k'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ une semaine bɛɛ ka vidéo boli nin kan ne nin ma kɛ semaine wɛrɛ an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Nations Unies bureau da la les bureaux des Nations Unies au Mali an ka taa jɔ an da la Nations Unies bɛ ci fɔ Mali ka plainte bɛ la dɔw bɛ Nations Unies fana tɛ to Mali kɔnɔ yan don dɔ sera quoi voilà ok Boubou an kɔni an ye caman fɔ mais ne ni plainte ma tɛmɛ an bɛ se k'an sigi ni jumɛn ye don n'a nataw la ne ni plainte ma tɛmɛ an b'an sigi ni saya de non doute t'a la an b'an sigi parce que n b'a bila i kunna la France se prépare France bɛ ka action wɛrɛw préparer Union européenne bɔra ka kuma Musa Union européenne bɔra ka fɛn caman fɔ n bɛ misali d'i ma u bɛ ka kuba dɔ labɛn Mali kama u bɛ ka ku belebeleba labɛn Mali kama o ku ye min ye n bɛ bɔ k'a yira maliyɛnw na u ka kɛ ala kama maliyɛnw ka est-ce que b'a dɔn fɛn tɔgɔ ye di alimanw ka muso min bɔra Maroc bi ko dɔ kɛra maliyɛnw m'a jate minɛ CEDEAO président ye jɔn ye bi Ambalo Sissoko tɛ Ambalo bɔra ka taa Tunisie conférence tun bɛ Tunisie sur l'Afrique an bolo taalen Tunisie maliyɛnw k'a lamɛn dɛ u ka taa vérifier an bolo bɔra ka taa Tunisie a selen Tunisie kuma min na Sahara occidental représentant tun bɛ conférence kɛyɔrɔ an bolo a bout de la réunion an bolo wulila ka bɔ réunion cɛ la an bolo wulila ka bɔ réunion cɛ la ko parce que ko mun kɛra ko parce que ko Sahara occidental représentant tun bɛ yen yɔrɔ mankan bɛ Algérie ni Maroc cɛ o problème na Maroc demande kɛ ko ka indépendance d'u ma Maroc fɛn Algérie ko ka indépendance d'u ma Maroc ko non ko indépendance tɛ ka d'u ma dɛ ko fo ka autonomie de bɛ se ka d'u ma pour le moment mankan b'o fila la donc normalement n'a fɔra ko état souverain man ka ɲɔgɔn yɔrɔ min na Sahara occidental man k'a ye o ye Ambalo Sissoko ka miiri a yelen ye Ambalo a bout de la réunion Macron ye Ambalo wele ko le fait que a ye réunion boudi mun na parce que a ye réunion boudi ko ma diya Algérie parce que Macron bɛ fɛ bi ka don Algérie la ka Mali déstabiliser parce que Algérie a demandé une indépendance pour qu'on douma. Donc, Ambalo Willa en tant que maintenant le président de la CEDEAO. Donc, quoi que tu excuse présenter Algérie présent. Ou de Ambalo Sissoko là, c'est Algérie qui a excuse présenté au nom de Macron. Donc, Macron de CEDEAO présent ici. Donc, Moussa, même Kala, Malien ka Niname. Fɛn min ye muso Allemagne ye kuma min fɔ ni Mali ye maliyɛnw ta ye ni Mali tɛ maliyɛnw ta ye maliyɛnw yɛrɛ k'a lamɛn ni min don ka ɲini an filɛlibagaw fɛ hali bi
dɔ fara partage kan kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka bɔ a kalama cogo min. Sa souveraineté tandis que le Polisario réclame un référendum d'autodétermination sous l'égide des Nations Unies. Le Mali a été un point important de notre discussion. Nous étions tous d'accord pour dire que nous ne pouvons pas laisser le Mali seul et surtout nous ne pouvons pas le laisser à la Russie. Le conflit du Sahara occidental. Aziza ye nin mɛn dɛ ko Mali imiri Allemagne de wulila ka taa Maroc voir ka taa Mali kuma discuter Maroc o t'a bannen dɛ ko Mali tɛ se k'a to a yɛrɛ ma Mali k'a ka partenaire choisi ko wa Mali tɛ se ka to Russie bolo donc a y'a dɔn sisan l'Union européenne a bel et bien jugé pertinent k'a fɔ k'u tɛ se Mali ka fɛn dɔ bɛ parce que Mali n'est pas indépendant le Mali n'est pas souverain Maliyɛnw bɛɛ ye nin mɛn dɛ nin kɛra kunna sini ni Allemagne affaires étrangères ministre di ka se Maroc affaires étrangères ma u taara kuma a ko kuma in kɔnɔna na k'u kumara Mali kan kosɛbɛ n'o Mali ka mun de bɛ nin na donc ce qui veut dire que la France a perdu le combat l'Allemagne prend l'arène Allemagne bɛ ka arène ta sisan pour déstabiliser le Mali o Allemagne kelen o de ye SAS ale nana n'o ye ka tila ka contrat di mercenaires ma u ka don Mali kɔnɔ o Allemagne kelen o Allemagne de ka éléments nationaux de soutien o de ka ca an ni Allemagne yɛrɛ contingent Allemagne seul a 409 éléments nationaux de soutien NSE la Maliyɛnw ka taa vérifier k'a lajɛ MINUSMA a rapport mun produit e ni Ala cɛ des éléments nationaux de soutien a kɔrɔ ye di Aziz ko na mɔgɔ min bɛna ka na turupu dɛmɛ chauffeur barakɛla ciden minɛn t'a la minɛn bila la n'a fɔra e ka contingent yɛrɛ tɛ tɛmɛ 1800 éléments ka e ka dɛmɛlikɛla yɛrɛ 409 éléments donc an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o kɔrɔ ko janfa bɛ yɔrɔ dɔ la nin ye Allemagne ministre des affaires étrangères de mankan ye ani Maroc ta ko Maroc k'ale dɛmɛ Maroc ka Allemagne de ko Maroc k'ale dɛmɛ ko Russie kana to Mali la yan donc u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka Mali tɔ déstabiliser ko Mali tɛ se ka to Russie kelen bolo ko Mali tɛ se ka to Russie kelen bolo n tɛ Mali kelen musomanin yan donc voilà des propos comme ça. Qu'est-ce qui prouve aujourd'hui notre indépendance? Qu'est-ce qui prouve aujourd'hui notre souveraineté? Ni Maliyɛnw y'u sigi ka lajɛ an bɛ taa min ni Allemagne de ye ka wuli ka France soutenir ta tubabu bɛ ɲɔgɔn soutenir Union africaine bɛ ka anw kɔ bila CEDEAO bɛ ka anw kɔ bila donc Maliyɛnw ka wuli ko dɔ b'a la ka bɛɛ bɛn n'an y'an sigi ka lajɛ a bɛ dafiri an da la et je demande a ye bɛɛ ni vocal lamɛn n bɛ tila k'a bila n ka page ka tila k'a bila Cap Plus page kan bɛɛ ka taa lamɛn Allemagne affaires étrangères ministre ye min fɔ ko Mali se ka to a yɛrɛ ma a k'a ka partenaire choisi donc ce qui veut dire que Union européenne ban ka taa convocation répond a kun ye nin de et au même moment Algérie bɛ ka fɛn sugu bɛ ka Algérie amandouillé par la France ko an balo Sidiso ka tɛmɛ ka taa yafa deli Algérie fɛ parce que Sahara occidental mɔgɔw minnu yiriyara réunion kɛyɔrɔ ko CEDEAO président ye réunion boudé la France demande au président de la CEDEAO d'aller présenter des excuses au président algérien parce que Algérie de bɛ ka Sahara occidental mɔgɔw soutenir. Anw y'a mɛn ko an balo bɛna taa Algérie ne yɛrɛ tun fɛ n ko a bɛna taa. An balo taara ka ban an balo taara yafa de deli au nom de Macron CEDEAO tɔgɔ la. donc Maliyɛnw k'a dɔn nin plainte min filɛ nin a bɛ Allemagne ka fagali ko fɔ Maliyɛnw tɛ min dɔn. K'o fɔ Maliyɛnw ye munna Togo y'i sen don négociation na pour les mercenaires présumés munna Togo donna négociation na il est temps ka na kuma Maliyɛnw ye an ka bɛɛ fɔ siɲɛ kelen an ka kuma awɔ Mali service de renseignement depuis janvier 2000 depuis avril 2021 Jean-Yves Le Drian a ye visite dɔ effectué Libéria a taalen Libéria o waati kelen na Jean-Yves Le Drian ɲini Libéria fɛ a k'a ɲini ka élément dɔw d'a ma à travers de la Côte d'Ivoire u mago bɛ fɛn dɔ la Mali la u mago bɛ ko dɔ la Mali la o waati kelen Libéria ye Togo Sierra Leone a y'o élément fara ɲɔgɔn kan donc k'o ta kɔnɔ n'o ye Côte d'Ivoire donc bibi na mun de kɛra o mɔgɔ ninnu talen Côte d'Ivoire u y'olu de ta k'olu kɛ i n'a fɔ u bɛ talen Allemagne ka bolo kan l'Allemagne est complice Mali ka déstabilisation problème na mɔgɔ minnu bɛ yen u ka kɛ Ala kama ni Côte d'Ivoire sɔnna an ka mɔgɔ ninnu bila u ka kuma
mɔgɔ min bɛ français mɛn a la mɔgɔ 9. Pourquoi Togo intervenir là? Parce qu'il y a des Togolais au bout là. Togo intervenir dans mon Togolais au bout là. Togo qu'on a un coup d'état là-bas. Ando ni na fin flala. Malon kala me ko ta vérifier. Ugo ko na ministre to la. OK, on na ministre fait ni liste mi ko di. Liste de désignation télé. O ba ira ko lieutenant fla ana to yo sous-officier. Nganto ma. O ukanga na ministre na ni mission mi. Kana papier mi di ministre mo ma. Quand ça to ni quand ça to mi, il y a un ancien garde de corps d'Alassane Dramane Ouattara parmi les éléments qui a changé son nom. A to bien. Yo kuma me. A tɔgɔ bɛ moloya. Yo kuma mɛn bi yɛrɛ wolo la. A tɔgɔ bɛ moloya. Alassane Dramane Ouattara ka garde corps kɔrɔ. Maintenant, ale ni Lassine Doumbia, fille attachée de défense à l'ambassade de Côte d'Ivoire au Libéria. O Lassine Doumbia kelen, o de nana visiter Randi, mercenaire présumé nunu. Mais ne ka min tɔgɔ fɔ, n t'a tɔgɔ, a tɔgɔ bɛ moloya. Ni furu sɔnna don min na, ça c'est un ancien garde du corps de Alassane Dramane Ouattara qui était parmi les éléments. A y'a tɔgɔ de falen Mali la yan. Donc an ka bɔ émotion kɔnɔ. An bɛ ka delili kɛ, an bɛ ka kumaw fɔ, mais an ka bɔ ni kuma tiɲɛ. Les communes mun tɛmɛna, c'est entre Libéria, ale de contingents di, Sierra Leonéens, ani Libériens, ani Togolais. Parce qu'il y a quand même une école d'état-major au Togo. France qui a financé. Donc la France a un élément de takaranou, quand la cour de français là, a eu de l'humour français de Gibo d'ado 400 000 euros au lieu de 3 mois qu'on a cour de français là. Mais pour déstabiliser les Maliens, Maliens mouniqués. Maliens se goussiga Maliens est tout dit. Nani ninke, ane transition d'enfant. Yana nga sigi mana débat de ñogon clasher les ñogon buruja la. Anga wula nga fara ñogon ka. Ngom mega Mali kono. Fem be Mali ko kana ni Maliens ba do Maliens tout sigi ñogon ni mugoroba doga ni mana kan fola. Et au même moment, on a eu un corbar ka passeport blanc du bema. Pour beke ivoirien. En son amboubla, mais on a laissé produit droit, ou qu'on a laissé verser ministre na, ou qu'on laissé boire à droit. Amboubla sans ça. Ça veut dire qu'on a 100 000. Il y a eu que 9 Ivoiriens ne veulent pas. Ivoiriens ne veulent pas. Ivoiriens ne veulent pas. À Tobe, Sierra Leone, Libérien, et Togolais. C'est pour cela, force FMB, il faut que Dieu le Togo te malifait. Togo n'a pas de transition fait, mais Togo veut gémir le Togo. Mais François va arrêter pour étranger ni Togo de. François yo dugu fɛn fɛn bi a arme bɛɛ bɛ tɛmɛ ni Togo de Aziz. François yo dugu fɛn fɛn bi Afrique kɔnɔna la coup d'état fɛn fɛn kɛra les 26 coups d'état là a bɛɛ préparé à travers Togo. Les gens pensent que mun de kɛra mɔgɔ fila de Afrique ɲagami awɔ mɔgɔ fila de Afrique ɲagami Blaise Compaoré Alassane Dramane Ouattara. Blaise Compaoré Alassane Dramane Ouattara mɔgɔ fila olu de Afrique sigi a sen ta fara kan. Ok, bon. Donc, n'a mi wuli, an ka dɔnnibaw, ka fara an ka transition dɛmɛ, an ka wuli. Ni Nations Unies ma sɔn, ka Mali plainte accepté, ko Mali ye min fɔ, ko Mali n'est pas un État souverain. Donc maintenant, la mission des Nations Unies n'a plus sa raison d'être au Mali. Mais e tɛ dugu min reconnu, a ka se a ti ɲɛ sira la, a fɔ ka ba ti ɲɛ sira la, e b'i ka mission bila ka n'o fɛ yen mun na. Donc an ka wuli, an ka dɔnnibaw ka bila a ɲɛ. Monsieur Godé Foforo Moussa. Ok, Bobo, an y'a ye k'a fɔ an kɛlen ka indépendance ta. Allemagne de kɛra dugu fɔlɔ min ye anw yɛrɛ reconnu. A ko tɛmɛnen kɔ fɛnɛ u ka dɛmɛ caman kun bɛ se an ma. Pourquoi maintenant sisan ni ka nin sira tagabolo in ta? Allemagne a été claire. Depuis Russie service de renseignement ko k'a bɛ Mali fourni éléments ni renseignement na par rapport Mali ye plainte mun na don. Allemagne y'a yira k'a fɔ ko ni Russie ye information fournie a tɛ da France dɔrɔn ma u bɛɛ de ye fagali kɛ o. I tɛ se k'a ye k'a fɔ k'i bɛ taa sɔrɔ nin problème min na ko France dɔrɔn de ye fagali kɛ. C'est tous les contingents de l'Union européenne. An bɛ ka ɲinɛ o de kɔ. Les faits sont liés. Ninnu ka crime donnen don ɲɔgɔn na de. N'i ye France accusé a b'i kunna k'i bɛ Angleterre accusé i bɛ Allemagne accusé. Olu de ka contingent kɔtɛ olu de b'u ka mɔgɔ ninnu former. Donc diversion de ye nin. Ni Maliens ma wuli k'a ka gouvernement soutenir fu de don.
Donc, c'est la raison pour laquelle France boira Mali. Mais Allemagne contingent bien déjà. Allemagne bien. Allemagne a beaucoup d'éléments ici. Ni Allemagne a éléments contingent à 1000 et quelques éléments nationaux de soutien, 400, ça fait 2000 éléments. Allemagne va devenir Mali. Donc, ils peuvent français comme la Europe, mais ministre appuyé. Quand la Terrousou appuyé, quand la Terrousou formé. Allemagne peut continuer à jouer ce rôle-là en français. Pour Mali, on connaît le boulot qu'on a. En français, Allemagne peut continuer à français au rôle jouer. Parce que l'intérêt de l'Allemagne, l'Allemagne fait des ressources là, mais fait des ressources énergétiques là. Parce que Bibina, où on a gaz et pétrole, l'Allemagne a gaz au problème de l'Allemagne. L'Allemagne est énergétivore. Donc, à Blue, l'Allemagne est énergie de consommer des fermes. Quand l'Allemagne est coordonnée, nous collaborons. L'Allemagne est français et l'État. Ils n'ont pas de double bébé fallo bébé bala. Oui. Nous avons communiqué à la saison. Donc, à final, l'Allemagne est un partenaire. Tout le monde est un partenaire. Tout le monde est un partenaire. À final, qui est Mangoro, à quoi il y a des mouvements là, au molendo, ça va au cadre kateme, même dans la molaka. Bon, ni quel est le chinois. Donc, Allemagne est Mali partenaire de ça, c'est dans l'histoire. Donc, il n'a jamais été l'ami du Mali. Voilà. Ok. Aya, Albi, Amba, il a fait le bon faire, il t'offre un partage qu'à Albi. Concevez, parce que Bita, qu'on y est, révélation, power, et bien, bi. Bon, on a mis de tes sites là. Tes sites. Dire pas et communiquer. Oh, on y communiquer comme sur le café. On a sur la sou. Où il part à baquer tes sites. En beau faux. Dans tes folies maintenant. Maintenant, si ça me comment tu boulot. Dis-moi que tes sites. J'envoie les tes sites. Ni a finalement vidéo terminée, mécanique à plateau sans fait. On trouve sous caché les déjà, on va boire ni nous, on va boire on m'a de boire quand t'as embuscade da, parce que armée va pas tout le cercle qu'on a là, y'aurait qu'on a là, on t'a c'est bon. Ou nous on comment boula nous 4 jours nous m'a donné, pour nous boucler nous m'a donné. Donc ni kilo marqué. Comment vous savez quoi? On t'a raconté embuscade de da pour que kaboda nini. Maintenant, allez bien, c'est un comment quelqu'un quand il a fait que l'ONU est complice dans la situation du Mali. Anglais na sayagbo, allez sans monter souda donc. Croix-Rouge mourir dans la souda. Ah ouais, on m'a mis. Croix-Rouge souda, quand on est soué mi, quand on est soué l'élevé, quand on sou ni blessé au dos. Moussa donne une émission spéciale si. Mouna toi boubé en a souda, mon auto son chou quoi tu as. Mouna nous yanga moko fwa mono bujini. Mais là ko gino dima. Oui ka final laboratoire de déclaré ka opération financière. Mali guerre financement Mali guerre financement laboratoire allez ni esiba kalama laboratoire baba ou fene ka financement fene di. Mais là ko fene di mo émission wore mono be chou nous jini. C'est que renseignement de bambolo ni ko nous kan en pakaille. Donc Croix-Rouge mo de nana kana chou nous ta. Katani chou nous. Ka kala ka blessé ou ta. Katani. Ka Croix-Rouge gain Croix-Rouge la lewe ka lui classe là. Croix-Rouge mo bindan de ko. Mununa ma échange tirbe sena kuma mina. Croix-Rouge nana et la Croix-Rouge ya. Ni guerre banane de Croix-Rouge na chou. Mais en plein échange de tirs, Croix-Rouge nana au côté terroriste kana élément de ta sur avion me plan na sukuni nous me intervention na. Kanu ta ka bonu ou c'est le lewe mo blik la fly. Mobile qui est à site sans faire là goyim bola ka jinu mala fait ali 100 sunu no bobo o ma Nations Unies me muni ni malaya anya français accusé ministre fene anyo accusé Croix-Rouge fene ba chou ta ka bolna ya ni blessé o donc na Mali ko ka to di au juste ni mala o ma wuli Mali ko ma bawa ni mala o ma wuli Mali ko ma bawa et ni ala nen chrétien ni te mo fa la dama na le Mali ko na wa de tesi qui a voyé ça tesi c'était la cité maintenant c'est la zone de trois frontières ni tesi ni mene Mali bi tesi Niger contrôle Biboulou Burkina contrôle Biboulou a de fond tesi de ma la zone de Gourma Dona Fla Boda Saba on be tesi là français correctionné sans chacun de que Mali était tesi mine 2h25 minutes Mali était tesi mine akata et français gagné ko. Donc c'est pour te dire que aujourd'hui, Croix-Rouge nous mais à les Nations Unies, qu'est-ce qui ne va pas?
et il y a mission dans la mission de la terrorisme financier. France mine dans la France, terrorisme armée. Croix-Rouge, mais mon frère, Croix-Rouge aussi est en train maintenant de fuir avec les cadavres. Mais c'est une femme tout dit. Croix-Rouge, Boyani, sur la Croix-Rouge, Genka. Ou c'est les oui, Croix-Rouge, mon la fly. Quel est le flat à fait non? Au moins, son quoi faire. Qu'est-ce que vous voulez? Avez mon nom fait ça, Malikola. Nebe Mini. Moussa, au nom des associations des médias sociaux, ni ne ka communiquer ni mali vidéo mani perfect, ni mali bloqueur perfect, ni maman bene ka ton kono. Une semaine, ka vidéo ke, ka mali soutenir, mali ka plainte soutenir. Diaspora malienne en djiba auka. Mali sauté civil, parti politique. Wallahi mo ni ma ke ka ginga bo CNT kono. Beka boka direction ka gouvernement soutenir, aka plainte kono. Beka gouvernement soutenir. Anga tien don te ça. Anga tien don. Ni plainte n'a ma abouti. Ministre ka mission ka jo, ministre te chi mali kono ya. O c'était gouvernement ene, o c'était mais o sebe malien yere. O sebe anga karamo wi, o sebe anga donimba wi, o sebe anga dinetigu wi. Ame ka fin ka bla mo nya ka deli ka ko chamange ni ne malien fara ku nyon ka yere ni ne akumpai. Ame nyon doya mina u ka ke kudubai misiru la u ka fo Messi e u ka Messi wo be jume ke Christian sala Messi dimanche fait u ka fo dugutu ka fo blongo mo malien beka bo élection fara fin beka tukaro la ministre mobile beka jo ministre te shimali la wallahi ni mali don ni mali nyemo sona billahi ala sakake wallahi ala OK avec Inch'Allah. Donc, on a un gouvernement bolo. Bi Croix-Rouge ni ministre de Béga nous fait parce que France tara mais à travers la Croix ay Allemagne a intervention na mais. Donc nous n'entendons de ça. C'est pour cela Russie a déjà renforcé sa présence militaire au Mali. Ici non, Bibina oui bouclier antimissile installé Sigasso Malien conforme Malien oui. Le doit installer Kay. Allahu Akbar. Aujourd'hui la Russie se prépare à une riposte farouche. Kana siga yɛrɛ donc anw population minnu bɛ yen n'an ma bɔ k'an ka gouvernement soutenir pour que Russie fana ka jɔ ka anw dɛmɛ k'u yɛrɛ di u ni ka to a la fo ka sɔrɔ maliyɛnw yɛrɛ wulila k'u cɛsiri. Mɔgɔw ko Russie bɛ k'i yɛrɛ minɛ anw na. Russie ye base u ye système anti défense aérien fila de installé. Oui fila ni mɔgɔ ma da la n bɛ taa yir'o la. Fila u ye système de défense aérien fila de installé. Parce que ni ko jateminɛ kɛ Kucala ni Sikaso mara kɔnɔ terroriste ka présence yɛrɛ yen kosɛbɛ donc u ye kelen sigi ka ni kelen kayi voilà. OK Bobo an kun bɛ T-site ye an ye sebaaya min sɔrɔ T-site a jirala k'a fɔ ko an ka wolomasigi tabagaw ye terroriste a ka ca ni maa 80 fɔlɔ mɔgɔ si se ka kuma suko la parce que pour le moment u yɛrɛ kelen tugu avion sɛgɛnna ka na deuxième frappe kɛ an tɛ se ka foyi fɔ nombre de morts la dɔw ko 50 dɔw ko 80 mais dɔw tila plupart tila ka taa kungo fana kɔnɔ tugun donc mɔgɔw k'u muɲu dɔɔni a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan f'u ye an tɔgɔ kɔni a daguwaru la yɛrɛ de fo ka dɔn k'a daguwaru la parce que hali kun dogolen bɛ yɔrɔ min na avion taara yen Sukhoi taara yen fana ci k'a yɛrɛ kɛ. Il y a 4 avions nani de kunga intervention ke. Sukhoi ngore est-ce que ate dora nyini tuguni? Non, mo dora be karali. Dora be kara? Ayi, dora be karali. Ouais. Ko ko mi avion koro eche, amaka bara. Mo ame mo jabi wala. Musa, ni ngo video spécial Soukura. T-site. A kele. Na la soma mta 4+600 ko kara to mi meta anya foy. Ni ngo video kunguru ne beka boka gouvernement soutenir aka plainte la. Ka ñini Mali donibagaw fɛ ni délai de bɛ di ni plainte ma examiner donibagaw ka bɛɛ labɔ kalandenw est ce que b'a kalama karamɔgɔw boulevard balilen don dɛ boulevard an ka tɛ boulevard ma élection bɛɛ k'i ta kɛ bɛɛ ka bɔ i ka yɔrɔ la ministre bɛ si a tɛ si ministre mobile tɛ si Nations Unies bureau bɛ fermé o fana y'anw se yen o tɛ gouvernement ka ko ye dɛ o y'anw se yen n'an tilala an bɛ taa bonya da i dara kɔrɔ bɛɛ ka bɔ voilà. OK ka bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini a fɛ a ka ja ninnu cari kosɛbɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na minnu kɛra Mali kɔnɔna na nin wagati la bon an bɛ diaspora fo k'u fo dan tɛ foli min na olu de bɛ kɛ mɔgɔ caman ye minnu b'an wele ka jamana in kunkan ko min b'a kɔnɔ k'o ɲininkali kɛ an na an b'u fo an tɛ sɛgɛn o foli la minnu bɛ Mali kɔnɔ an b'a fɛnɛ fo dan tɛ foli min na ka dugawu kɛ an ka finitigiw bɛɛ lajɛlen ye an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la finitigi bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala k'u kisi Ala ka jamana in basigi
an b'a fɔ a k'an bɛn don wɛrɛ An bɛ Ala sɔrɔ. inshallah Merci.